N denkɛ. Wa ni tile. An ce. Somɔgɔw bɛ di? Somɔgɔw don? Kɔri baasi tɛ yen nɔ? Kɔri baasi t'i la? N bɛ Ala tanu. Nse. Wa. Ne yɛrɛ tun taatɔ don e de nɔfɛ tan. Ahan. Awɔ. Ci dɔ bɛ yen nɔ? Awɔ, ne mako tun don. An tɛ taa so o la. Ɛ, ayi, a ka ɲi. A ma se sotaga ma. N bɛ se k'a ɲɛf'i ɲɛna yan. Baasi tɛ. An ka sigi nɔ. Ɛ, n denkɛ, juguman tɛ. Hawa ka kuma de don. Ne tun bɛ fɛ k'a ɲɛf'i ɲɛna n'a tigi ma baasi ye. N'i sera k'i yɛlɛma tile filanin na, hali n'i tun ye dɔɔnin sɔrɔ, cogoya min na Awa ka kɔnɔ bɛ kɛ, a ka yɛlɛma i fɛ. K'a da ne yɛrɛ kelen ma, hali kɔɲɔ tun tɛ kɔnɔ. Silamɛ furusiri na kɛ, Awa tun bɛ taa. Nka ka d'a fa ka lahala kan, ne tɛ se k'a bɔ a fa ta la, janko e yɛrɛ. Awa bɛ tagabolo min kan sisan, a tɛ ka ne ko minɛ dɛ. Bari ɲɛ b'a la janjanja la jɛɲɔgɔn minnu nɔfɛ, olu ka kow ti k'an kunkolo minɛ kosɛbɛ. N dun y'a fɔ a fa ye, a ma kana don a ɲɛ na ka bɛn n'a ye. N'i N'a ka tɛ k'i kuma ma faamu. baasi ye. Bon, tiɲɛ la mama, i b'a dɔn nin wagati ninnu ma nɔgɔn. Ne yɛrɛ tilala n ka ekɔli la sa la, a ma mɛn ten kosɛbɛ. Ni n ka dossier ladon yɔrɔ dɔ la, bon hali sisan se olu mɔgɔ ma n wele. N terikɛ dɔ de bɛ yen nɔ, n bɛ to ka t'o nɔfɛ Manebura la. Bon, olu bɛ to ka dɔɔni dɔɔni di yan. Sinon ko in ka di ne yɛrɛ ye, ko in ka se ka ban joona joona. Mais nin wagati ma nɔgɔn ne yɛrɛ ma tiɲɛ yɛrɛ la walahi. Mais komi i yɛrɛ ko ten, i bɛ n kɔnɔ wagati bɛɛ. Baasi foyi t'a la. N b'i makɔnɔ. Se de tɛ jɔn ye. N'o tɛ ni se bɛ ne yɛrɛ ye bi, ko wari bɛ ne bolo. Walahi Ala, n kalenna Ala la, n b'a ta k'a d'i ma. Walasa i ka nin den in ka kɔɲɔ kɛ, a ka yɛlɛ. N'o tɛ den in ka ko kɛlen don ka ne kɔnɔ gan dɛ. Bari ɲɛ b'a la tagabolo min na. Siyɛnni yɛrɛ la, baara don. Baasi t'a la, n y'a faamu. N yɛrɛ n bɛna kuma la. O bɛ diya n ye kosɛbɛ. Kuma n'a ye yɛrɛ de, n'a sera ka e ka kuma mɛn, k'a ba sigi so kɔnɔna in na, hali k'a da o dɔrɔn ma, o ka di ne ye kosɛbɛ. Nka n'o tɛ, fɛɛrɛ kɛ. I ka kuma n'i somɔgɔw ye. Aw ka fɛɛrɛ kɛ kɔɲɔ ka kɛ, aw ka taa, hali ni fɛn caman ma k'a la, a ka taa dɔrɔn. O fɛnɛ ka fisa ni balo balo ye bɔlɔn kɔnɔna na. N y'a faamu. Baasi foyi t'a la. Awɔ, ne tun bɛ ka t'o de ɲɛf'i ye. Baasi t'a la. N bɛ siran ɲɛ. Awɔ. Awɔ. Ne yɛrɛ n bɛna taa n terikɛ dɔ fɛ yen dugumana na. Ayiwa. Ala k'a ɲɛ ka d'an ma. Ami ami. N'a fɔra hɔrɔn kɔni, walahi bilahi hɔrɔn tɛ tɛmɛ aw ka bamuso in kan. Allo? Dagawuli, k'a ɲɛ de bɛ yen nɔ. I ka ko ka ɲi. I tɛ jɔn ka kabako f'i ye. O don su entraînement GMT kɛyɔrɔ la tan. Ne ye ne ka numéro ta kɛ. I b'a dɔn n k'a bɛ ka essayer k'a fɔ k'a bɛ ne draguer de. Ayi non, ne t'a fɛ ka fɛn fɔ dɛ. Mais e kɔni b'a kalama k'a fɔ ko cɛ bɛ ne bolo. Ne cɛ bɔra ne kalama dun. Awɔ, ne bɛ ka gérer ni n ka manière ye, mais ne bɛ ka siran de. N'a nana bɔ ni kalama sisan i b'a dɔn o bɛna kɛ fo ba de. Ah, ok, n y'a mɛn. An b'a kɛ ten dɛ, k'an bɛn. K'an bɛn. Aw ye jɔn sigi. Ne ko ne bɛ fɛ ka dɔn wa diɲɛ kɔnɔ e ye mun de ɲini Ala fɛ ko Ala m'a k'i ye? Ou e bɛ fɛ dɔrɔn Ala k'e ɲɛnɛma ta dɔrɔn k'i bila alijinɛ kɔnɔ dɛ? E ni jɔn de? Moi je pense que Ala ye furu nɔgɔya ye. I kan k'o minɛ k'o matarafa ka ɲɛ k'i ka avenir dilan i n'i cɛ. Mais e bɛ palon palon la diɲɛ ɲɛma k'i tɔgɔ to mɔgɔw da kɔnɔ. O e bolo ko chance fili bolo nin k'Ala bɛ nin di bɛɛ de ma. E ɲɔgɔnna joli joli bɛ dugu in kɔnɔ bi u bɛ ka furu ɲini u tɛ k'a sɔrɔ. Ala y'a kalifa mun na i t'a minɛ ka ɲɛ ni barika ye. I k'i nin bɔ manamana ko la. E bɛ na manamana ko dɔ de la. E bɛ mun na bɔlɔn kɔnɔ Awa bɛɛ t'a dɔn. I tɔgɔ bɛ bɛɛ da kɔnɔ kɛlɛ ma. Hali bi e ba tɛ se k'a kunkɔrɔta kɛlɛ ma k'a ɲɔgɔnnaw dɛ. Ala n'e jogo ko dɔn fɛ. Ee, i ka kuma bɛɛ lajɛlen fɔ. Est ce que n kuma de fɛ yan? Mais i kana fɔ ne jogo kolon dɛ. Bari sabula ne tɛ jogo kolon na. Moi je pense que i kɔrɔ de ne Awa. Ko ne bɛ ka kuma min fɔ a tɛ ka bɛn i ma de. A tɛ ka bɛn i ma. A tɛ ka bɛn i ma bi, a tɛ ka bɛn i ma sini. E k'i bɛ k'e bɛna ne lasigi ko ka manamanakan fɔ ne yɛrɛ k'a don se ka ca n'a bɔso ye. Ne de y'i ka manamanakan fɔla ye. E ye manamanakan fɔla de ye. Ni ne yɛrɛ k'e bɛ ka nin fɔ ne ye, ne bɛ taa di ma k'i la. Nin dɔrɔn de kama ne tun tɛ fɛ ka n da don Awa da la. Mais n y'a fɔ mama ye cogo o cogo a m'a faamu. A filɛ nin ye. Boso. Dugu y'a to ne y'aw bila k'e wele yan. N burankɛ, komi kunun san ne tun bɛ ka na, ne ma se ka sira sɔrɔ ka na. N ko n m'a to dɔrɔn ni dugu jɛra n ko n bɛ na. Aa, n'i y'a faamu sa, o tuma san man k'e ci yan. Ou bien kɔgɔ bɔrɛ de b'e kun ko ni san y'e ci k'a bɛ a bɛ yɛlɛ ka k'i kan. Ayi, o tɛ. I b'a dɔn yan nɔ ni san bɛ ka na bɛɛ bɛ don a ka so kɔnɔna de la. Bon komi su fana kun kora. O de kama n ma se ka sira sɔrɔ ka na, n tɛ fɛ ka don aw gasi la. Ayiwa, baasi tɛ. I wele kun tɛ dɔwɛrɛ ye. À partir d'aujourd'hui, n tɛ fɛ i ka na n denmuso nɔfɛ ka bɔ n'a ye ka taga n'a ye ko weekend. E burankɛ mun na? Ayi, mun na cogo di? I ma foyi k'a la. I ma mariage k'a la fɔlɔ. I ye fuguru de dilan ka silamɛ furusiri de kɛ. Bon weekend o weekend e de bɛna ta ka bɔ n'a ye ka taga n'a ye. E burankɛ, e silamɛ furusiri bɛ tɛmɛ furu kan. Ayi, tant que mariage ma kɛ, tant que mariage ma kɛ, an t'o jate furu ye o. Parce que n'i y'a ye bi bi in na, kuma o kuma bɛ ka fɔ ne ma, ne bɛ ka kɛ bolodenkɔni taamasiyɛn ye kɛnɛ ma Awa ko la, e nɔ de don. Cogo di tan, ne ye mun kɛ tuguni? Awa tun bɛ so kɔnɔ yen, Awa tun tɛ bɔ o. A tɛ bɔ, a tɛ taa yɔrɔ si. Mais depuis i nana ka silamɛ furusiri kɛ, weekend o weekend e de b'a ta ka taga n'a ye i ka so. Kuma yɛrɛ tɛ se ka kɛ Awa fɛ so kɔnɔ, hali n'a bɛna bɔ n'i y'a ɲininka karisa i bɛ taa min, a b'a fɔ k'a bɛ taa e fɛ yen, hali n'a sɔrɔla a tɛ ka taa e fɛ yen. N burankɛ, tiɲɛ yɛrɛ la Awa k'o kuma o tɛ tiɲɛ ye dɛ. O tɛ tiɲɛ cogo di? Ne tɛ na Awa nɔfɛ yan kuma dɔw. Depuis silamɛ furusiri bɔra la, Awa taara semaine kelen min kɛ ne fɛ yen nɔ, a seginna ka n'u fɛ yen nɔ fo bi. Hali o don ne ko a ma ko n bɛna n'a nɔfɛ, a ko ne ma ko non, k'olu kan ka taa entraînement de jeune fille yɔrɔ dɔ la. Tiɲɛ yɛrɛ la kɔni, i bɛ ka kan fɔ kɔni, tiɲɛ la kɔni non. Donc ne tɛ fɛn kalama o la. N'i y'a faamu sisan, donc Awa tɛ t'e fɛ yen, o tuma Awa bɛ taa min? E de den don, fo n'i y'a lasigi k'a yɛrɛ ɲininka o la dɛ. Sinon tiɲɛ kɔni ka di Ala ye, ne de bɛ na Awa nɔfɛ, e yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko wa ne de bɛ na du kɔnɔna la yan nɔ. N bɛna fɔ du kɔnɔ, n bɛna Awa nɔfɛ du kɔnɔna la, i bɛ kɛ yan nɔ, musokɔrɔba bɛ kɛ yan nɔ, n bɛ sɔrɔ k'a ta moto la ka taa n'a ye. Nka Awa k'a fɔ wa aw ɲɛna k'a bɛ ka taa ne fɛ yen nɔ, ne ma e wele, n burankɛ tiɲɛ la kɔni o tɛ tiɲɛ. Walahi o tɛ tiɲɛ. Bon, ne fana bɛ min f'i ɲɛna, komi i ko k'o tɛ tiɲɛ sisan, ne yɛrɛ bɛna nin ko in ɲɛɲini ka n tɛgɛ da nin ko in kisɛ kan, nka a fɔ kun ye k'a fɔ de, c'est à dire que tant k'i ma mariage kɛ weekend na a tɛ taa i fɛ yen. I ye n ka kuma faamu wa? Est ce que i ye n ka kuma faamu? Burankɛ, tiɲɛ yɛrɛ la kɔni, i ka nin kuma in kɔni, nin jaabi tɛ ne bolo fɔlɔ, nka ni n sera so, n bɛ kuma ɲɛfɔ n bamuso ɲɛna. N'ale ye hakilina min di yan nɔ, n bɛ segin ka na o ci ɲɛf'i ɲɛna. O tɛ baasi ye, problème foyi t'a la. N'Ala sɔnna, Awa bɛ bɔ a bɛ taa yɔrɔ min na, Awa fana bɛn'o fɔ ne ɲɛna. Ne bɛ na fɔlɔ. Sira b'i bolo. Sofiya, munna o don ko e ma taga entraînement de jeune yɔrɔ la? Awa, ne fakɛ tɛ sɔn ne ka bɔ. O yɛrɛ tɛ, nin yɔrɔ ninnu tagali yɛrɛ de man di. E kɔni filɛ nin ye, yɔrɔ an mana bɛn ko kan cogo o cogo, e b'a fɔ k'i b'i fosi ka bɔ mɔgɔ tɔw cɛ la, tiɲɛ t'a la. Ne tɛ k'an fosi sa, e m'a faamuya de. Ne ko, E yɛrɛ bɛ nin bɛɛ la o. E ni mɔgɔ mɔgɔ filɛ nin ye ɲɔgɔn fɛ, e n'a si tɛ kelen. Hawa, ne ye muso furulen ye. I t'i sen bɔ nin ko ninnu na ten tɔ. E bɛ ka ɲinɛ min kɔ, ne furulen don, mais o ni ne ka sortie tɛ ɲɔgɔn ye sira la. Haa, est ce que e bɛ ka nin ko ninnu kɛ, i cɛ b'a kalama? Ne tɛ diɲɛ fɛn foyi kɛ ni ne m'a sara la. A b'a kalama. N y'i faamuya. Mɔgɔ, i kodɔn bɛ yen, mais i ko bɛɛ dɔn tɛ. O fɛnɛ ye kuma ye. O ye de nin filɛ nin ye, i y'o ye, i bɛ na ni kuma dɔw de ye min bɛ mɔgɔ traumatiser. Nin fɛnɛ ye kuma sugu ye. A ka ɲi sa, an ka nin kuma bila, dɔn wɛrɛ an b'a kuma di. Ne pressé don, mama kelen don k'an ci. Ok, an b'a kɛ kɔfɛ, k'an bɛn.